An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw minnu bɛ Facebook kan ani minnu bɛ YouTube kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye araba ye min ye tubabukalo ale tile 10 ye bi ye janvier san 2024 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Bi araba donya in na an n'an ka kunnafoniw ta ka ɲɛsin Mali ale kɔnɔna ma wolomasiri tabaw bɛ baara minnu na. Jamana yɛrɛ kɔnɔna na ministre bɛ baara min na Malikura taa sira laseliw bɛ ka kɛ a kɛnɛ kan falen minnu bɛna na don kɔkan kibaruyaw n'a bɛ fɔ o ma ko actualité internationale an b'o kɛ k'a dafa k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn. Minnu famana k'an sɔrɔ Facebook kan an b'a f'u ye ko baara dɔ de bɛ sen na an ka groupe YouTube an bɛ k'o sigi sen kan n'o baara forila waati min an kun y'aw deli min na aw bɛna o sɔrɔ ka kunnafoni d'aw ma nɛgɛ kanɲɛ 8 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye sɔgɔmada fɛ ale ni nɛgɛ kanɲɛ 18 sɔgɔma o sɔgɔma nka nin waati in na an b'a ɲini aw fɛ a k'aw sɔgɔ YouTube la sabula an bɛ fɛn fɛn kɛ YouTube sanfɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ bila an ka page Facebook kan n'aw yɛlɛla dɔrɔn n'aw ye an kunkolo ja ye min na dɔrɔn a y'aw bolo digi o kan aw bɛ taa YouTube ale kan yaasa a ka se ka kunnafoniw sɔrɔ i n'a fɔ a b'a sɔrɔ cogo min na kɔrɔlen ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Mari sɔrɔdasiw olu ye baara taabolo o yɛlɛma bi o de la ninjugawale ni bamancawale kɛbaw u sigiyɔrɔ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na ni olu dogolen don u bɛ ka taa olu de nɔfɛ nin waati in na n'o y'a sɔrɔ waleya in baara fɔlɔ daminɛna Kidal ale marabolo la ka tɛmɛ Ber fɛ bi armée ale ye jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔni don a senkɔrɔ ninjugawale maaw b'u ka labɛnniw kɛ yɔrɔ min na mɔgɔ minnu bɛna taa marifaw d'u ma maa minnu bɛ taa doniw ta ka taa d'u ma minnu bɛ taa taji d'u ma sira o sira bɛ yen n'o bɛ taa nin yɔrɔ ninnu na nin waati in na armée ale kɛlen don ka baara kɛbolo k'o falen sabula u y'a dɔn k'a fɔ n'u y'u sigi ka ninnu kɔnɔ mɔnɛ caman bɛna na don min ye su ye dɔ bɛna na fara a kan don o don yaasa ka se ka o bansa nin waati in na Segu ale ni Moti mara kɔnɔna na baaraba bɛ yen Baɲangara fana ka kɛ ni Dinaŋurukaw ka Mali finitigiw sigiyɔrɔ bɛ Dinaŋuru kabini o attaquera sɔrɔdasiw kɔni la wulila kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa u ka se ka taa mɔmɔli kɛ o yɔrɔ la an b'a dɔn k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ka ministre ye n'o ye colonel Sadio Kamara ye ale tun bɛ Malikura taa sira kɛnɛ kan a y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko baara min bɛ sen na n'o ye jamana lakanani baara ye ko si baara don olu bɛna k'u ta kɛ u bɛna caman kɛ a la nka k'a fɔ ko a kɛra ka ban ko lakana bɛna fan bɛɛ lajɛlen fɛ pewu k'o tɛ se ka sɔrɔ nka min bɛna kɛ caman bɛna bɔ a la yaasa malidenw ye laɲini minnu kɛ u bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogo min na o de la chef d'état-major général ko k'a b'a ɲini malidenw fɛ aw bɛ fan o fan na kibaruya ɲɛnama a y'o di armée ma wa min ye ministre min fana bɛ sécurité kunna n'o ye Dawudi ye ale fana ko nin san in kɔnɔna na min ye wolomasiri tabaw ni polisiw ni gardiw ni gendarmew ye u sigiyɔrɔ bɛna kɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na Amara cercle 150 ani 9 o de bɛ Mali kɔnɔ bi ministre ko k'a cercle kelen o kelen a n'a ka polisiso a n'a ka gendarmeso a n'a ka sapeur pompier so eaux et forêts ko nin yɛrɛ ye baara ye ka di sigida denmisɛnw ma donc o baaraba o de bɛna kɛ ɲinan san in kɔnɔna na yaasa jamanakuntigi ye min fɔ ko min ye retour à l'ordre sécurisé et apaisé o bɛ se ka sɔrɔ cogo min donc maa minnu bɛ k'u labɛn ko kalata Mali kalata retour à l'ordre sécurisé et apaisé o de ye Mali kalata ye n'o sɔrɔla tuma min an na kalata dɔgɔda sabula jamanakuntigi ka kuma kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ kuma in ye taasira 2 de ye basigi ni lafiya ani yiriwali k'olu tengu ɲɔgɔn na ka se ka baara kɛ donc o de la bi aw ma fama ka armée ka communiqué ba ninnu ye min ye acte parce que baara taabolo yɛlɛmana sɔrɔdasiw bolo a ka ca kojugu fo a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɛbɛn n'a kɛra kumabaw ye u bɛna to ka u da don olu la hukumu kelen kɔnɔna na jamanakuntigi ale ka musaka min bɛ yen n'a y'a ta k'u ka maaw dɛmɛ ni a ye commissariat à la sécurité alimentaire ale ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na sa u ye malo tɔni 200 u y'o de ta ka taa n'o ye Kidalikaw fɛ yen camion ye 9 ye na 5 sira ka don Kidal kɔnɔ min ye Kidal yɛrɛ sira ye ka bɔ Kidal ka taa Gawo ani ka bɔ Gawo ka taa Kidal Amara ni ka maa bɛ n'a tun bɛ jago la f'a ka taa ka jago la dɛ sira dilanna sira labɛnna sira sécurisera min ye armée ale ka checkpoint de b'a bɛɛ lajɛlen na wa ani Kidal lamini bɛɛ lajɛlen na maa minnu b'a fɛ ka taa i kɔni bɛ taa ni armée ale ka escorte ye balo min taara di Gamu ma
gamu ya irala ka fo ko min kidal na marabolo na tengundugu bela jelen taru kerengere ala mamunun tunyu sigiro bla no segira kana kidal dugu kono balo mina na tla ununu nyanche waniye jamana aleka balo folo ere o ka do kidal kono kabini kidal mina na kalo fly niye o de balo fly ne senga niye ama ira wala fana ka fo ko min gacha maw ulunu deme bagaw nu unyama u ka to nyama baw no Yusuf ag Mohamed ye ulu tara gaw ka fe kunu gaw o sele ye général de brigade Moussa Traoré no o ye gaw gouverneur unale masala en sen fe ubna na bara bamun ka gaw ko nana alamsado yu dantige wa ya ira fana ka fo ko sigida maw kabila maw ubna tu bela jelen kuma nyogoya ya sa jamana kuntige ben wo kuma mi fo o bara se ga sigi senga togomina sogoni ngoya mi ye police oluga wuliga jo sefe wuliga jo belebele ba usara ku bolo da keleke minando ka keleke minaw ode tume ninduga ni bandi ubolo bandi munundo ku koni ka wulika jo koni nu yi soro ita flani chetike wa ma bela jele mi ye sogoni ngo police so usara ka ubolo da uluka kuluta ko uludi yasa mi ye sharia tigo ulubesega ulubla ka bolo ubesega bla uluka bolo ka tugomina o hugumu kele ne konna na sa amba ira wala ka fo comme ye kiri ale bunakunga alibi Cheikh Mohamed Cherif Kone ni ale kumbe baraka cour suprême na magistrat do ani Draman Jara kulu ye plainte kura ya ka nyesi jamana kuntigi ani Mamadou Timboma na ale be baraka cour suprême kana ni magistrat do ku ga plainte ka be talike mina ko ye ka foko jamana kuntigi abeka fanga minge bi ko fanga te wa fana ka yirala ka foko abeka waleya munuga ka be ka sharia soso de ke ka taka nyesi uluma ulu geni ka bo magistrat ya barala ani magistrat ya kunga u ko ni go ko fsi folola ku kuntara nu ga sebe cour suprême na ko cour suprême ya bla kerefe ka fu na ku ka tana yirore o dla utarana sigira woro na tribunal la ka yira ka fo bi ko Draman Jara ale ni Cheikh Mohamed Cherif Kone u ko ni plainte do Asimi ale ni Mamadou Timbo ulu contrôla kiri ale fana baraw be sena alibi minye dogokun kele min sigiro no criticala o togola kunu pôle économique mogo ana procureur ulu e bara take bara intali akara jere mina ni criticala nyama bela jelen tumbe minye ministre ye ale koni a yira ka fo ko baraw ka ke ganye o la fana sa minye ministre ye ale tume wolo masri malikura tasra kene ka no Mamadou Kasoge akoku ka bara babna na ke minye o e ka cybercriminalité ko sigi senga agence mbe no kanga soromu mbe ni iyata ibe tefe ka kumani a jamana ma o agence kerengere ne mina sigi mimina no o soro fana nyini ni ke ko odla jamana ka boloka police spécialisé fana min sigi no terrorisme ko kuna ko ubna no lu bela jolo no bala ko yela ma chama mbe amara ko ubna na falendo ola nga kuna fondlaw ye nyini ngali kelembe ni me ben ni ka ni wati na no e kurangwe siterni munun tununa monsieur le ministre ka ko be togodi donc kadi mogowi afora ko siterni ina fo akadi mogowi togomina min ton kadi mogowi afora ko siterni bi duruni kononto tununa o dugu sa jebe mogo kamne ka do kasola justice de barakete justice be minke abeta sege lu de ke ko siterni est-ce que tiendo atununa chogodi atununa jombulu John Nobala John fana yu deme ko koke asorola munfe donc justice be o bara o damene et puis ka tola justice ba laje est-ce que adana oma ou bien dovere be parce que ministre de l'énergie ou lui en saisi ko ka enquête approfondie donc oui audit fana ke akola au rapport fana bambelo donc antetelia ka minani ke ko fitini kan ka soro ko bawbe donc ambena enquête de ke ka bejeya na bejera wati mina minu no bala lu no be mine minu no tala o be yala chugo mun kadoye maintenant be ka me bololo kan ko le dossier est vide ko tiente be se ga min fo mo wi bololo te critique kiri avec juge ka cabinet kono ani critique soula enquête ou besena tant que enquête ma ban machite se ka foko un dossier est vide personne ne peut le dire donc enquête ou koni abesena ni ala sonama abena jeya responsabilité ou be cité mo no kanka mine ou be mine mais
u bɛna minɛ u minɛ waati de la donc en temps précipité donc an tɛ foyi kɛ ten inchallah. Ayiwa ko min ye enquête ye ko bɛ senna Citerni ko ale ta nasira fɛ an bɔra o kɔnɔna na sa an b'a a da maaw tulo kan k'a yira k'a fɔ ko min ye kibaruya ta nasira fɛ hali bi ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna sɛgɛsɛgɛli minnu terrain sira ko maa minnu y'a tɔnɔmada ko yaasa ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min commune sabanan kɔnɔna na ko min ye terrain tɛmɛsira min bɛ yen maa minnu y'o feere ko o maire kɔrɔ kelen kɔni n'o ye commune 3 maire kɔrɔ kelen ko o minɛna halisa ale malikura ta sira ko hukumu kɔnɔna na ministre min bɛ bolimafɛn ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale y'a yira k'a fɔ ko ni ala sɔnna a ma ko min ye permis ye ko bɛna kɛ ko carte biométrique ɲɔgɔnna Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la malikura ta sira kɛnɛ kan a ko baaraw bɛɛ lajɛlen bilalen don sen kan yaasa siraba ka kasaraw bɛ se ka dɔgɔya cogo min siraba sariya kɔrɔ k'olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ko wa fana k'ale ka minisiriso kɔni bɛ baara la yaasa ka permis k'a kɛ ko carte biométrique ani carte bancaire ɲɔgɔnna min ye falencogo foyi tɛna k'a la yuruguyurugu tɛna se ka kɛ a la wa k'a kɛ kun ye fana min ye sirabanga bolilaw ye maa minnu bɛ yen n'olu ye mobili bolilaw ye olu bɛ se ka lafiya cogo min na ministre fila olu bɛ baara la Kayikaw fɛ yen ministre min bɛ muso du ani denbaya kunna n'o o ye madame Kulibali Mariam Mayiga ye ka taa se ministre min bɛ n'ale bɛ yɛlɛmaliw ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Fatumata Diko ye k'u kɔni bɛ ka taa sa sariya sumakura ale sigilen sen kan ni sisan cɛ sa ko ka to k'a lajɛ Fatumata Seku Diko ale ka baara bɛnnen don premier ministre Nagakɔrɔla la o baara in ma u y'a yira k'a fɔ ko Kayikaw fɛ u ka baara senfɛ u ni muso jɛkulu ye ɲɔgɔn ye baara bɛ ka kɛ cogoya min na fana u y'o ta k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan wa u y'a yira fana k'a fɔ min ye Kayikaw ye u wulikajɔba min kɛ sariya sumakura nali la fana u y'o fana fɔ ministre min bɛ sifinw ka ko kunna n'o o ye construction citoyenne ye ale ka directeur régional de la jeunesse o y'a yira a ka directeur régional de la jeunesse min bɛ Segukaw fɛ yen ale taara Boyama Segu kɛ Segu ale gouverneur ye u ye jɔnjɔn ta ka di Segu gouverneur ma n'o ye contrôleur général de police Alassane Traoré ye baara in k'a kɛ kun ye min ye maa in ye n'o ye Segu gouverneur ye k'a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ a ye baara minnu kɛ waleya minnu kɛra min ye ko ye o sera ka sen sɔrɔ cogo min na u ye Boyama Segu in d'a ma o kama ministre min bɛ halisa n'o bɛ sifinw ka ko kunna sa ale ka directeur national de la jeunesse ko kɔni ye bataki bɔ k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko conseil national de la jeunesse baarakɛ ɲɔgɔnya min tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kabini san 2005 san n'a bɛ f'o ma ko u ka accord san n'o sigira sen kan ko kɔni ko binna min ye CNJ bolofara fɛn fɛn bɛ commune kɔnɔnaw la région kɔnɔnaw la ka taa se cercle kɔnɔnaw ma k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni cira ka bɔ yen nin waati in na yaasa CNJ yɛrɛ baaraba minnu kɛra kɔnɔna na sa olu bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen y'a laɲini cogo min Mali kɔrɔbɔrɔw ka tɔnba min b'an ka jamana kɔnɔ n'u b'a wele ko Iriganda ko ni ala sɔnna a ma k'ale fana bɛna fɛɛrɛ kɛnɛ sigi kɔrɔbɔrɔw ka seko ni dɔnko ka na n'o o ye o kɛnɛ kan février kalo tile 15 tile 16 ka taa se a tile 17 ma k'u bɛna n'o kɛ Bamakɔ yan Bakangu ka Badalabugu palais de la culture la ko su in kɔni nefaya talen don ka di Asimi Goyita ma ale ni Sogɛl Kokala Mayiga min ye Iriganda ye k'u bɛ ka nin kɛ ko yaasa maaw k'a dɔn k'a fɔ seko ni dɔnko min bɛ kɔrɔbɔrɔw bolo u ka taabolo u ka baarakɛcogo u ka fini doncogo u ka balokɛcogo fo ka taa se nin waati na o jɔniyɔrɔ min bɛ ka fi jamana ale yɛrɛ kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ ko ta kibaruya la sa min ye Coupe d'Afrique kɔni ale ye sibiri nata in ye baaraw bɛ daminɛ Kɔnɔwarikaw fɛ yen jamana 24 o de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ janjo kɛnɛ kan Mali samata sɛgɛw sini ni ala sɔnna a ma jamanakuntigi ale kan ka drapeau ta ka d'u ma nka yan'o cɛ ministre min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna n'o ye Sadio ye ale y'u wele ka hakilila falen kɛ n'u ye sefa wari miliyɔn 5 a y'o ta k'o d'u ma k'u k'o kɛ bolomafara ye yaasa cogo min na bɛ se ka taa Eric Segusel n'a ka cɛdenw kɔni u hakilila tigɛra min ye Sadio ye a y'a yirula k'a fɔ ko u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri u k'a bɛɛ lajɛlen kɛ jamana a bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min na Aigle ko ni ala sɔnna ma olu bɛ bɔ yan nin kalo in tile 11 ka t'u kunda Côte d'Ivoire Abidjan kan Abidjan u kan ka ye ko daminɛ baaraw la n'o a bɛ fɔ ma ko cérémonie d'ouverture n'o banna sa u bɛ sɔrɔ k'u ka pankuru ta ka taa Korogokaw fɛ yen Korogo janvier kalo tile 16 ni o ye janvier in kɔnɔna na sa Mali ale ka bɔko fɔlɔ o bɛna na kɛ ani Afrique du Sud o de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ni Afrique du Sud ale ni Tunisie olu de bɛ jɛkulu kelen kɔnɔna na min ye Korogokaw olu fɛ yen kɔkan kibaruyaw la Suède ko ale bɛna a ka dɛmɛ tigɛ Mali la ko sabula nin waati na ko Mali ko ale bana ko caman ma Mali ko ale kɛlen don ka tugu Irisi kɔ ko y'i kɔ don diɲɛ sirigi naani fan bɛɛ lajɛlen na ko la sa k'olu ye Suède min bɛ yen n'o b'an ka jamana kɔnɔ yan
k'olu kɔni ye waleya minnu kɛ sa n'olu bɛ dɛmɛ minnu kɛ ko u bɛna n'a bɛɛ lajɛlen tigɛ ko sabula ko bi bi in na ko Mali bɛ ka taa sira min fɛ ko o man di olu ye. Afrique du Sud kaw fɛ maa minnu n'olu tun ye gɛlɛya sɔrɔ san 1985 san n'u tun y'u minɛ k'u ɲɛnama jeni bɛɛ lajɛlen ɲɛna kiiritigɛlaw ko o sɛbɛn kan ka ta ka lajɛ kurakura ye ko k'a lajɛ k'a dɔn min bɛ sɛbɛn in kɔnɔna na k'a sɛgɛsɛgɛ maa ninnu mun de la u y'u jɔ k'u jeni bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a sɔrɔ u tun bɛ faso ale baara la. Maroc wasabulon maaw ye laɲini kɛ ko TikTok kɔni ko k'o b'u ka jamana kɔnɔ fiyewu ko sabula bi ko a kɔlɔlɔ ka bon min ye kiiritigɛlaw ye fariya sunbaw kɔnɔna na baarakɛyɔrɔbaw kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen Maroc u y'a laɲini k'a fɔ ko TikTok ni dan ma sigi a la a bɛna na ni gɛlɛya olu fɛ yen. Vatican n'o o ye pape sigiyɔrɔ ye Italikaw fɛ yen ale pape ka laseli senfɛ a y'a jira k'a fɔ k'a b'a fɛ ko fɔ ka bɛn ka kɛ min ye Israel ale ni Palestine ka kɛlɛ in na ko marifaw ko olu ka jɔ fɔlɔ. Diɲɛ seleke 4 bankun sansa balontanko ta nasira fɛ sa an b'a dɔn tulo kan k'a fɔ ko min ye ndolantilaba 2 Frank Beckenbauer n'ale ye Allemagne ye ale yɛrɛ ye coupe du monde ta k'a to joueur la ka tila k'a ta k'a to entraîneur la ala y'ale ka kalifa minɛ a la yanni o cɛ sa Mario Zagallo ale fana ye coupe du monde ta i n'a fɔ ndolantila ka tila k'a ta i ko dege karamɔgɔ k'o fana fatura nin jamana fila in kɔni bɛɛ lajɛlen k'u bɛ sangala nin waati na sabula nin maa ninnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Nin ye communiqué min bɔra Togokaw olu fɛ yen Togokaw ko olu ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri kɔnɔna na u ka jamanakuntigi n'o o ye Faure Gnassingbé ye. Faure Gnassingbé ko ale fana ni Julius Maada Bio n'o ye Sierra Leone président ni olu ye o ye médiateur de CEDEAO ka ko la Niger kɛrɛfɛ k'olu ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin furancɛla fanga min bɛ Niger kaw fɛ yen k'o y'a to min ye monsieur Salem Mohamed Bazoum n'o ye Bazoum denkɛ ye k'o ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ kamalen min filɛ nin n'ale bilara nin sa kɔni ko o taara a yɛrɛ bɛ Togo nin waati in na u ko k'u bɛ foli kɛ ka bonyamasegin kɛ Abdramane Tchani ye ale min ye faamuyali kɛ ka sɔnɔgali kɛ yaasa président a denkɛ n'o o ye fɛn ye o bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na premier ministre fana k'u b'o fana fo ko k'o waleɲuman dɔn. An sera ka mun sɔrɔ kibaruya la teliman na bi sɔgɔmada in na ka da Outlook kan ka bɛn ni nin waati in ye o ye nin ye an b'a fɔ a ɲɛna fana k'a fɔ ko aw k'aw sɔgɔlen to an na an ka Facebook kan ale ni an ka YouTube kan min ye kibaruyaw ye olu bɛ di aw ma maa minnu ye famaliko kuma fana fɔ Amara an b'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma baara min bɛ sen na n'o nɔgɔyara min ye kibaruyaw ye u bɛna n'a sɔrɔ i n'a fɔ o tun b'a sɔrɔ cogo min na Ala ka tile hɛrɛ caya a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ.